international. Mais le vélo TV, depuis Abidjan, international. Mais e Paulo la belle la c'est quand on prega bliba il m'a été pour la lumbe
ne tele ni masake tele kuma benga jeli ya kai da be mamma sai yen yalla na mo melo nyalo ni be na suma ma sumura kangara kaki yimura mo le fi ko su ko ne kala bote nay ne bebe tuma suma ya kote lonu kote woro nyale kuna ma dem beka le fre ke fe kan lo kanga jeli ya kan fi yo fre ko do ni amir sona mbo bedeli la ko ngara bedeli nyala na mo bi mo ate bebulu Zagi maswali ko fata kila gabi ba fi ko gara makolo da bambani kuto na bambani kuto ba bamba to so bambani ti matum bamba ko ko ni masaka da dimina murula muruna da jila sale gamliya ulle ka fisiki ifana dangari kaila nya fe bena dangari kaila ka to ko bla isor la nyani sayate Zagi ya to da ba yo fa ya waji ya la to fa fara de kumala ya ko jo wanki ni ka tanya ke pela Jamamba fale jamana fa kan dogwe Franci kai be kan fule Amerika kai kan dogwe Jamani ni be fa jamu fule lakini ni kabe jamu na fa joma Na so be ko cheri nyongo Na so be joma ko ba nyongo Woni fo maliki jati ile be ko joma lale Be ko joma jama shama ndolena Ma fe ki to ko mbra do tanya kile Diga ko na ko no anga ko do tanya nyongo Ngoni chundori ka suma yasa ni boka gele ale ngokono jado no te kono boli bo te gele yawo isele frene chemi mani ne ma fi ngo sanyo ya dewa nyeni to manga dandike ame chemi ka kono ko kene ka no umar ko te umar ko to ma ko ba bogi fo kan ni me kodo kale pa makoya abe ke famo ndi to ma mi fleni na umar ko te na ba makoya to ma de be motaru la le moto bantiku kale escorte yoro min na le betay kata le play aw fene tege jeli kamale be aw bu yoro kada le bo mo koya amu jeshi ko tala hey tri ambe kele du mongo ya kando sa toma na foro ko be ka di fa mo sebe di ngudo ne no ni dunge dengera fa bere ba kunji aw fa mi e chama o donendo aw fa ye jamana yi maraka ali sisano afele be ka se la fa se na no la me den jugu taka ne ko ni woro la sala ki ba siri jela ndalondo na yi ke ba foni ka ke mo go doni ne ba barka da nunu ebe dele tele no chere be na wele de tele be ni ka orange mo na laje yiri ba yo do sere chama ka kala ne na be ba fa ko tele be ni ka telephone ko no la laje ire bu dugu be dele bara fa balia Tuma meni chikote triko kaba fe kika dimi mongoni no me moni fi sote dungo selite ki goloka me tono de betum ama fe ka to du tono la dire kika somo ngoni fo ale mi e bodo ale soma di awone che mere ya da ko kenyo mere ko me kika somo ngoni fo kika turu no bo kika kulu no bo sasa Jamba, mira chama ni yuko fo, afunga tu yuko ko fo. Bali na wale bado la jine, la jine ndio jale no. Akakoja tibi wale fa mara mamisa. Mara mamisa ya soma ni fa koja. Ko jomo. Me ko na soma ta ko fa ko fiye, le wale sigiri. Le fa le sala kata ko sigiri. Ngane na denga fa na nyoy fara kante. O fulani. Wa be ko jomo me ko na ta ko fa ko fiye na. Abena no ko ta ko mule ya ko ne. Ya ko ne soma ni fa sigiri. Me ko jomo. Me ko ni mo na ka ko fiye na kata wala ka ya tuma na mule. Ngeza denge. Ali kuma za ta kuma jira ne bulu ajira na kuma sire to ma je kile me no kote wanne kada mu fina wani ka kaba ya kai abu wale maro dinge abin ka jige da fadi sai wanne kada mu mun no ka jot man na shine wale na tuna je ko ne shine ko je ko ne shine juma ya to je ko ne ro ko je je ne na sana mu no ka ni fina wani ara mo ara ko so ma di fa sana ko ro
wala fo kono sitna hakili ko la doni doni joma ite kili ne kuma do kote wa be ko haya joma ite kili ne kuma do kote tamba bila liko Tri turu ni chunga so ya tale tuma ma fe kan lame tuma choro ba be kursi ni dlo ki bo fen kama abe se ka fo ko dini ni ba no te ise be to se ka fo dini ko ni fo Funi masika fengede nuna ngoni se be France le tri e jaw ite da ya kelenge beni having nine I never tell you. Chakron dem sen be kursi ko ko na o having nine le ko mo ni ga mo ni fo abe sengo ko na le ne so ma ke tri me chicken ya ba fijuru ga ta smata me chicken nine ni I never do that, Juma. Good. I mean, to my net mess. Drink it as walking in for. When you are recording, Namo. This is Balo cooking for. Tanda follow me now. That's it, Batam Besro. Home recording, Anga Masharima. Quando vendo lá, vamos ver ele mudou a cadeira. Tira toda, né? Não, também acabou. Ele me não dá. Tá se bafla. Pode jaluma. Animatar me não meia. Tá bafla do luma. Afamna. Wote manengo akaboi. Dasi Baturu, Dire Kodima, Dire Opamuna, Ominisga Danadu, Nianya Kanangaya, Katuzala, Yanamaya, Kasumaya, Yanamaya, Asabuya Bade, Marsare, Neche, Nanyana Maruko, Yangele Fitriwale. Baduru wala basro. Kodi maru musomba. Baduru be. Kodi dauma. Kafli kumala kaboy. Ida zo.
Umaru ko ni ma ye tilegan fɛ o bɛnna baara n'a cogoya ma k'olu ye jɔn ye olu ye jamana ka jɔn ye jagoya o baara ye n'i y'a ye u bɛ fɔli tigiya nin ye tiɲɛ dɔ de bɛ baara la nin ye tiɲɛ ale kan ka wuli 4 heures ka taa baarayɔrɔ la fo ka wari ninnu